Alamisa jenkalo tile 18 san 2026 malidenw an b'a fo dante foli min na k'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni damadɔ bɛ an bɛna minnu ta k'o di aw ma lajara kɔnɔ bamanankan kunnafoni kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛgalɛkaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Usmani Sonko cour constitutionnelle kɔni ale y'a déclaré bi i ka dɔn k'a fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko recours min kɔni donna Usmani Sonko kama min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka se k'ale ka voix kɔni rejeté Assemblée nationale kɔni kɔnɔna na k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni tɛ se ka a ko si bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi parti PASTEF ɲɛma ka dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni recours in kɔni k'u b'a bɛɛ lajɛlen kɔni o b'a rejeté an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen don au conseil islamique du Mali fɛ kɛrɛnkɛrɛnma ka dɔn k'a fɔ k'u bɛna ka na wulikajɔ sabati fɛn b'a to ka bɛn ni le 20 juin ye ka se ka kuranɛkalan ani dugawu belebeleba ta palais de la culture la ka ɲɛsin alisilamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnma jamana yɛrɛ bɛ boloda min na fɛn b'a to ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ka o sigi sen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Sinacor olu kɔni ye laseli kɛ bi i ka dɔn o y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnma u ka bolimafɛnko kɔnɔna n'o ye transport ye min bɛ tali kɛ Bamako Kayi Bamako Keɲeba ka taa se Bamako Kajolo ma k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ an bɛ waati min na fɔ bi farati minnu b'a sira kan ni ka dɔn k'a fɔ bolimafɛnw bɛ degun ni gɛlɛya min sɔrɔ ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn bolilaw yɛrɛ ma k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o waati kelen na o y'a ɲini fɛn bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ nin sira ninnu ka se ka fɛɛrɛ tigɛ a siraw ka se ka dilan cogo min na fɛn b'a to sɔrɔ min bɛ kɛ a sira in kan i ka dɔn k'a fɔ a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka lawaleya an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Nizerikaw fɛ yen nɔ n'an taara Nizer kɛrɛnkɛrɛnma u ka pankurunjigi kɛnɛso la kɛra min tɔgɔ dalen don i ka dɔn k'a fɔ Jori Hamani sɔgɔmadɛ na i ka dɔn k'a fɔ an solila ka wuli nɛgɛ kaɲɛ 6 waati ka bɛn ni muguciw kɔni o bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ o waati la u y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Bamaci wale tigilamɔgɔw nana ka na nin wulikajɔ min sabati o kɔrɔ sababu kɔni i ka dɔn k'a fɔ ka se ka degun kɔni lase maa dɔw kɔni ma Nizer marabolo kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛla minisiri min ɲɛsinnen don ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli ma ni o y'u ka ministre de la défense ye ale kɔni bɔra ka se ka kunnafoni kɔni ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ AES ka kunnafonidiso sanfɛ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 16 waati ye ka yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 11 Bayango i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni olu tora a la i ka dɔn k'a fɔ Bamaciw fanfɛla la i ka dɔn k'a fɔ maa 20 ale ni 2 Bayango o de tora la Bamaciw fanfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ civil 2 ale ni maa 11 o tora la i ka dɔn k'a fɔ jamana finitigilakaw yɛrɛ fanfɛ o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ninnu nana ni fɛn min bɛ tali kɛ taxi de ka se ka na o kɔni o fara ɲɔgɔn kan o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ taxi 2 ale ni voiture 1 o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni o minɛna an bɛ waati min na fɔ bi ka se ka ko sigi sen kan an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an ka Mali finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ sabati n'an b'a fɔ o ma ko opération dugukolo ko olu kɔni y'u ka wulikajɔ kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u ye min bɛ tali kɛ moto 50 Bayango o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna Bamaci jɛkulu tigilamɔgɔw bolo Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o waati kelen na i ka dɔn k'a fɔ an b'a ladɔnniya hali sisan ni an taara Nizeriyakaw fɛ yen nɔ Nizeriya finitigilakaw ye maa 300 ani maa 60 Bayango u ye o minɛ bi Boko Haram tigilamɔgɔw la o maa 300 ani maa 60 ye kɔni i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi cɛw b'a la musow b'a la denmisɛnninw b'a la o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka bɔsi Bamaci jɛkulu tigilamɔgɔw na ka da ka kunnafoni sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnma dɔrɔnin minnu bɛ sanfɛ ka pan ka se ka lakɔlɔsiliw kɛ olu de nana ka na yira k'a fɔ Boko Haram kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na i ka dɔn k'a fɔ jamanaden caman fana b'u bolo u kɛlen don ka minnu minɛ ka se ka u don bɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ o wulikajɔ kɔnɔ sa i ka dɔn maa 2 Bayango kɔni olu nana ka na to a la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu minɛlen tun bɛ bawo ka d'a kan olu kɔni ma se ka ko in supporter bawo ka d'a kan u kun minɛlen don minɛ cogo jugu min na o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni caman bɛ yen nɔ ni dan sigira min ka ɲɛnamaya la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Burukina jamana kɔnɔ Burukina polisilaka 2 kɔni olu gɛnna ka bɔ u ka baara la ka d'a kan u ye yurugu wale ta ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnma a bɛ t'i jɔ fɛn min bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 45 Bayango u nana ka na min kɔni yurugu kɛrɛnkɛrɛnma i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye force de ye minnu sigilen don an ka marabolo min kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko Banwa marabolo kɔnɔ Burukinakaw fɛ yen nɔ nin polisilaka 2 kɔni labilala ka bɔ baara la kɛrɛnkɛrɛnma a kɛra u ka conseil des ministres senfɛ bi u ka jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye son excellence Ibrahim Traoré n'o ye capitaine Ibe ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ n'an seginna ka na Nizer kɔnɔna na an b'a hakili jigin k'a fɔ nin waleya mun sigira sen kan ka ɲɛsin Nizer ma
a baaraw ma daminɛ bi ka bɛn ni a ye janvier kalo waatiw la u ye nin bɛngɛnni wale ta ka ɲɛsin Niger pankurutigi kɛnɛso ma i ka dɔn k'a fɔ nin y'a tago filanan ni ka se ka bɛngɛnni wale ta ka ɲɛsin Niger i ka dɔn k'a fɔ olu ka fɛn min bɛ talikiw ka pankurutigi kɛnɛso la an bɛ don min na fɔ bi min kɛra waleya kɔni an bɛ don min na fɔ bi n'o o sabatira kɛrɛnkɛrɛnma Bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ i ka dɔn k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu fana i ka dɔn ka se ka dansigi Bamaci wale tigilamɔgɔw ka ko la mɔgɔw ka da ka wulikajɔ min sabatira ka ɲɛsin u ma bi kɛrɛnkɛrɛnma i ka dɔn k'a fɔ AES ale ni fɛn min bɛ tali kɛ opération tɔw fɛ o kɔni kɛra sababu ye sa fɛn b'a to nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dan sira kan n'an tora o kɔnɔ sa i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnma opération dɔ ka sigi sen kan u ni Mali ka taa se Burkina ma min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ Bamaci wale tigilamɔgɔw kɔni bɛ ka infiltrer ka don cogo min na fɛn b'a to o baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dan sira kan cogo min na u nana ka na o kunnafoni kɔni o lase bi n b'aw ka da u y'a yira k'a fɔ nin kunnafoni a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na Mali jamana ale ni min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Burkina ka taa se i ka dɔn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire ma an ka se ka lakanaw sabati min bɛ kɛ sababu ye sini ma sinikɛnɛ ma Bamaci wale tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ min na o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na ninnu tun ye kunnafoni an ye minnu sɔrɔ ka di aw ma an bɛ waati min na fɔ bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma ko a ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn